Ko arabuw bɔra ismaila la, min ye yahudiya nasara kitabe dun ko bɔra isihaka la, ko farafinw ta don. Allahu alam. Ah. Kɔfɛ, an balima dɔ y'a ɲininkali kɛ. A ka ɲininkali, ne y'a faamu cogo min, fɛn dɔ don o kɔfɛ ani wasiya sabula gɛlɛya b'a kan. Gɛlɛya fɔlɔ, Ala y'a ni dulon walimuso dɔ de la, bari k'ale yɛrɛ ma deli ka a fitinin lama, kabini Ala y'a d'a ma deli ka kanu kojugu kɛ ka nin bɔ a furulen kɔfɛ. Nin kɛra a ma fitina belebele yɛrɛ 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 de, fitina min ala b'o de kan. Donc k'a bɛ dɔ ɲini fɛ ani jama, Ala ka se k'ale bɔ nin ko in na cogo min. Seku, nin ye ɲininkali min kɛ, a bɛ komi a ye duwawu de kɛ fɔlɔ an ye. O kɔfɛ, bilasirali min n'a b'an bolo ka taa ma, lajarabi dun ye fitina dɔ de b'a kan, min ye a nin dilola walimuso dɔ de la. Depuis ale kɔni fitini, lajarabi min ma sɔrɔ, sisan o de nana sɔrɔ muso dɔ de bɛ u ka kin kɔnɔ sigiɲɔgɔnya la. A nin dilola o la kosɛbɛ, ko kanu ka tɛmɛ hakɛ kan. A bɛ duwawu ɲini an fɛ ani jama bɛɛ, nin fitina ni balawu min b'a bolo, Ala b'a bɔ ale bolo cogo min. O a bɛ komi a tigi yɛrɛ ye n wele déjà, a ye n wele ka kuma in ɲɛfɔ. Ja a y'a sɔrɔ a y'a di ɲininkalikɛlaw fana ma. Bon, Bunukayim a ka kitabu kɔnɔ, Da wa Dawa u bɛ Igasatil Lahfan, a b'a fɔ nin de ma al isiku. Al isiku, u b'a fɔ nin de ma al isiku. I ka mɔgɔ dɔ foto ye, ka foto in kanu kojugu, a tɛ se ka bɔ i ɲɛ kɔrɔ. U bɛ i ka mɔgɔw yɛrɛ, muso dɔw yɛrɛ ye, i ka lajarabala cogoya dɔ la ka tɛmɛ, u b'a fɔ de ma al isiku. Ko dɔ a bɛ hakilinabana lase mɔgɔ dɔ ma yɛrɛ, a dɔw yɛrɛ b'i faga yɛrɛ. Mais Bunukayim a ko a fura fɔlɔ ye mun ye? A ko isiku, n'a y'a sɔrɔ nin ko sugu bɛ mɔgɔ min sɔrɔ, a ko Ala kanu, i dusukun a lankolonyara ka bɔ Ala kanu de la, u bɛ Ala kanu dɔgɔyara a kɔnɔ, i dusukun lankolonyara ka bɔ tawhidi ma, tawhidi fana t'a kɔnɔ. Nin bana sugu dusukunbana de don. Nin dusukunbana sugu bɛ hadamaden sɔrɔ, a sababu fɔlɔ ye nin de. Ni dusukun lankolonyara ka bɔ tawhidi ni Ala kanu ma de, nin bana b'i sɔrɔ. A y'a delila kɛ mun ye? A ko Yusufu filɛ, Ala ko kajalika linesirifa anhu su'a wal fahsa'a innahu min ibadina almukhlasin. Tuma muso ye Yusufa wele ka da joli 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 ka da sɔgɔ, Ala ko Yusufa ko ale Ala ye Yusufa kisi. Kazalika, n ye Yusufa kisi ka bɔ nin balawu ni nin lajarabu ni nin fitina la. Han, kajalika linesirifa anhu su'a wal fahsa, n ye nin kɛ nin cogo la pour nin ko jugu ni nin ko lankolon, n k'a yɛlɛma ka bɔ Yusufu kan. Mun na? Innahu min ibadina almukhlasina, parce que Yusufu kɛra ni Ala ka jɔn kalasilen de. Ni jɔn jɔ dusukun kalasilen don, a falen don tawhidi la, a falen don Ala kanu la, nin bana sugu, Ala b'i kɔrɔsa ma. Ni dusukun kalasira, ko jugu ma ye, ko lankolon ma ye i ka jogo la, ni junubu nin ko sugu, Ala b'i tanga ma. O n'a ye mɔgɔ min sɔrɔ, n'i b'a fɛ fana, a fura ye mun ye? An ko tawhidibaliya ni dusukun kalasibaliya ani Ala sɔsɔ ni junubu de b'a lasi ma. A fura fɔlɔ ye mun ye o la? Han, tawhidi ka ta k'i dusukun kalasi, i k'i dusukun fa Ala kanu la. A fura fɔlɔ ye de min b'o o yɛlɛma ka bɔ i bolo, i dusukun ka fa Ala kanu la ani dusukun kalasi, ka baara ɲumanw kɛ, ka Ala batow kɛ, ka baara ɲumanw kɛ, ka jikiriw caya, ani k'i sagi ka taa Ala ma ni duwawu ye, ka Ala deli, Ala b'i kisi a fitina ma cogo min. Nin de y'a fura fɔlɔ ye. Fitina min b'a kan, nin de y'a fura fɔlɔ, ani a bɛ mɔgɔ mɔgɔ kan. A fura filanan, Ala ye mun fɔ? Waqul lilmuminina yaquddu min absarihim wa yahfazu furujahum jalika ajka lahum ha inna Allaha khabiru bima yasnauna. Wa qul lil mu'minati yaghdudna min absarihinna wa yahfazna furujahunna. A filanan, Ibnul Qayyim ko a sababu filanan min b'a las'i ma, lajɛli, walimuso lajɛli. Walimuso lajɛli ni damu ye, a bɛ nin bana sugu don mɔgɔ dusukun kɔnɔ. Donc a fura ye mun ye? Ala ko ciden ma fɔ muminiw ye ko ne k'u ka ɲa yeli lajɛlifɛnw dɔw yeli haramu, lajɛli haramu, u k'u ɲaw jigi ka bɔ haramu ma, u k'u ka ɲɛfɛlaw tanga. O de sɛnɛyalen d'u ma, o de sɛnɛyalen d'u ka dusukunw ma. Awa, u bɛ baara baara kɛ fana, Ala b'a bɛɛ dɔn dɛ. Donc walimuso lajɛli dabila. Muso in a bɛ tɛmɛ ni yɔrɔ o yɔrɔ ye, a lajɛli, i yɛrɛ kɔrɔsi, a bɛ yɔrɔ o yɔrɔ, n'i bɛ se ka o yɔrɔ ewa sira fara i kana a ye, i b'o kɛ. I kana to ka lajɛ ni damu ye, i yɛrɛ kɔlɔsi ma. Awa, o ɲɔgɔnna ɲɛ sera mumini musow fana ma. Mumini muso min fana ni wali cɛ ewa fana ka ewa lajarabi b'i dusukun kɔnɔ nin cogo la, Ala ko e fana k'a ka lajɛli bila, i k'i ka ɲɛfɛla tanga. Ko de y'a to lajɛli man, ciden ko inna allaha kataba ala ibn adama hajjahu mina jina mudraka jalika la mahalata wa jina li aynaini an naziru wa jina li insanu nutuq wa nafsu tamanna wa tastahi wa yusaddiqu jalika al faraju. Ni hadisa bɛ Bukhari Muslim kɔnɔ. Ciden ko Ala y'a bila hadamaden kan, i bɛ jɛnɛya kɛ, a t'i sago la, i b'o kɛ. Jɛnɛya sugu jumɛn don? Ciden ko ɲa fila ka jɛnɛya ye de ka walimuso lajɛ ni damu ye, nɛn ka jɛnɛya de ka walimuso kuma ɲɔgɔnya ni damu ye. Hadisa na cogo dɔ la, bolo fila ka jɛnɛya ye ka walimuso minɛ, sen fila ka jɛnɛya ka taama ka taa walimuso ma, tulo fila ka jɛnɛya mun ye? Ka walimuso kuma lamɛn ni damu ye. Awa, dusukun fana jɛnɛya mun ye? Ale fana bɛ walimuso in kanu. Awa, ciden ko ni ninnu bɛɛ y'u ka baara kɛ, baara tɔ tora jɔn bolo? Ɲɛfɛla ta. Ɲɛfɛla in na, nin bɛ tiɲɛtigiya ka baara in kɛ siɲɛ kelen, ou bien n'u nkalontigiya. Donc walimuso lajɛ bila, an bɛ min fɔ a ye, a fura filanan ye nin de: walimusow lajɛli, i k'a ye k'a to yen. Donc yɔrɔ in fitinɛ in b'i sɔrɔ yɔrɔ yɔrɔ fana, i k'i yɔrɔ ma janya o yɔrɔ ma. Yusufu ta filɛ, tuma min muso in ye nin ɲini a fɛ, a ye mun kɛ? A ma boli de ya? Yusufu bolila de, a bɛ kisi cogo min. Donc n'i yɛrɛ fana y'a dɔn ni muso in nin dulonlen b'a la, a bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ o yɔrɔ, i bol'a ɲɛ dɛ. Alaga min b'i n'a cɛ, a tigɛ ka bɔ i n'a cɛ. A ka nimɔrɔ, a y'u tunu ɲɔgɔn na. Ayiwa, ani fana muso sugu min don, n'a y'a sɔrɔ a furulen de don, a bɛ cɛ bolo, fura t'o la, i k'i ma bɔ a ma tɛ. N'a y'a sɔrɔ a furulen tɛ, muso don, muso min furulen dagara ye, ciden ko la yura lil mutahabayini misilu nikah. A ko ɲɔgɔn kanubaga fila, cɛ ni muso, n'a ye ɲɔgɔn kanu, ciden ko fura si tɛ fura min ka ɲi aw ma ka tɛmɛ a ka furu, a ka ɲɔgɔn furu. La yura lil mutahabayini misilu nikah. Ɲɔgɔn kanubaga fila, fura si tɛ fura min ka ɲi aw fila ma ka furu bɔ. Muso ni cɛ, a ye ɲɔgɔn kanu, muso in tɛ cɛ wɛrɛ bolo, i furu ɲɔgɔn ma don, a furu. Ah, n'i ma, n'i tɛ se k'ale furu, ale furulen don, an bɛ mun fɔ i ye? Muso wɛrɛ furu. Ya ma'asira shabab, man sata minkum ba'ata falyatajawwaj fa innahu aqaddu lil basar wa ahsanu lil faraj, fa in lam faman lam sati fa alayhi bi sawmi fa inna lahu wijaw. Ciden ko fonnankaw jama, nin fonnankaw cɛw b'a la, musow b'a la, a ko a ye furu dɛ. Furu de bɛ kɛ sababu ye k'aw ɲɛ tɛmɛ ka bɔ walimusow ni cɛ de don. Furu de bɛ kɛ sababu k'i ɲɛ tɛmɛ ka bɔ walimusow ma. Furu de bɛ kɛ sababu ye k'i ka ɲɛfɛla tanga ka bɔ jɛnɛya ma. N'i ye muso de, Ala ko muso fonnankaw, ni mɔgɔ min ye furu sɔrɔ, furu dɛ. Furu de bɛ kɛ sababu k'i ɲɛ tɛmɛ walicɛw ma. Furu de bɛ kɛ sababu ye n'i b'i ka tafe bolo, i b'i ka ɲɛfɛla tanga. A ko ni mɔgɔ min ma furu sen sɔrɔ, n'i bɛ furu, n'i ye cɛ dɛ, furu musaka t'e bolo, furu nafolo t'i bolo min bɛ se ka furu, a ko i ka sun caya, sun kosɛbɛ. Awa, nin tigilamɔgɔ, an b'a fɔ a ye, n'a tɛ se ka ni muso furu, a ka muso wɛrɛ furu min b'a ɲɛ tɛmɛ nin na. N'a tɛ se k'o kɛ, wagati bɛɛ a ka sun caya fo sun ka fɛn bɔ a ka nɛgɛ la, a k'o kɛ. Donc komi Ɲininkaliw ka ca n bolo, an tɛ se ka wagati bɛɛ kɛ nin kan. An bɛ bilasirali min k'a ye, an bɛ fura minnu fɔ a ye, o ye ninnu de ye. A ka Ala deli, donc ka duwawu kɛ, Ala bɛ nin fitina yɛlɛma ka bɔ a bolo cogo min. Donc ani muso in ka yɔrɔ majanya ɲɔgɔn na. N'a a bɛ se ka furu, ni muso tɛ cɛ bolo, a ka furu. Ni fura b'o la, n'a bɛ se ka furu. N'a tɛ se ka furu, u ka yɔrɔ majanya ɲɔgɔn na. A y'a ko a ka kuma in kɔnɔ, yala ale bɛ se ka k'i yɛrɛ bila nin ko in kama? Ahan, n'i yɛrɛ y'a dɔn kisi cogo t'a la k'i ni ni muso to ɲɔgɔn kan, ma bɔ a la, i ma bɔ a la, i k'i boli a ɲɛ dɛ, i k'i ma bɔ a la. N'i bɛ se ka taa yɛlɛma kin wɛrɛ la, n'a bɛ tunu ɲɔgɔn na, o kɛ dɛ. Mais ni o ka se ka kɛ fura, a ka gɛlɛ o, parce que mɔgɔ fila ni ni dilɔla ɲɔgɔn na, hali n'i taara Bamakɔ da, a bɛ se ka ɲɔgɔn ɲini o. An bɛ Ala deli de, a fitina n'a balawu, Ala k'a bɔ i bolo. Ahan. Han? Han? Tɛbu ni ye ɲininkali min kɛ ko an bɔra min na, furuɲɔgɔnma fila, ayiwa, muso ɲuman ni cɛ ɲuman, den ɲumanw, an bɔra min na o la ka fɛn fɔ a la ko muso dɔ ko ale furulen bɛ cɛ ma, cɛ in tɛ sali, ka cɛ tɛ sali, a bɛ tulonkɛ kɛ ni diinɛ ye fana. Komi muso in yɛrɛ bɛ farikolo yɛrɛ bɛɛ datugu de, a bɛ sutura de la. Bon, ko a ye a ɲini ka bɔ cɛ in bolo, k'u ko a ye denw b'u ni ɲɔgɔn cɛ, k'o bɛ cogo di? Ni kuma min fɔra, n'a y'a sɔrɔ a sɛgɛsɛgɛla, o sabatilen don, cɛ tɛ sali. Mɔgɔ o mɔgɔ tɛ sali yɛrɛ pewu, o ye kafiri de ye. Hali ni den 100 b'i n'o cɛ, jagoya wajibi furu sa, kana to kafiri bolo dɛ. O ye kafiri de ye, a furulen tɛ daga, tɛ daga i ka to a bolo. Ma bayina rajulu wal kufuru aw shirku tariku sala. Ciden ko min bɛ hadamaden ni kafiriya ni musirika cɛ, sali toli de don. Al ahadu alladhi bainana wa bainahum sala faman taraka sala faqad kafara. Ciden ko faranfansiya min bɛ silamɛ ni kafiri cɛ, nin ye silamɛ, nin ye kafiri, o ye sali de ye. A ko ni mɔgɔ o mɔgɔ tɛ sali ye kafiri ye. N'a tɛ sali pewu de, o sɛgɛsɛgɛra, o sabatira a kan, hali su kelen i kana si a fɛ. Ayiwa, n'i sira a fɛ fana, Cheikh Abdallah Bumbayi delila ka dɔ jaabi ni nin ye, ko a kana si ma dɛ. N'a tɛ sali, kafiri don, a kan'i sɔrɔ, a kana i jɛɲɔgɔnya dɛ, a kana si ma dɛ. Boli ka bɔ a ka du kɔnɔ, i ka t'i ka faso la, k'i ka furu sa. N'i tora a ka so kɔnɔ, a kana a kan'i sɔrɔ dɛ, kafiri de don. Denko tɛ o yɔrɔ la dɛ, i ka furu sa, i ka bɔ a bolo. Janko n'a bɛ tulonkɛ kɛ ni diinɛ ye ka fara o kan. Alistihzau bi dini, n'a fɔra ye ko kafira don, a m'a dabila, o fana ye kafiriya de. Kul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'una la ta'taziru qad kafartum ba'da imanikum. Ala ko ne Ala ani Ala ka ayaw ani Ala ka cida, aw bɛ tulon kɛ ni o de, a kana ujura si fɔ, aw kɛra kafiri de ye dɔrɔn a ka limaniya kɔfɛ. Ninnu sabatilen bɛ cɛ cɛ ma, o furu tɛ daga i ye. Den bɛ i n'o cɛ cogo o cogo, jagoya wajibi i ka furu sa ka bɔ i n'a cɛ, i ka taa furu yɔrɔ wɛrɛ. Nin ye muso ka jaabi ye. Ko a ɲɔgɔnna cɛ fana ko muso fana bɛ ale bolo, ko a tɛ sali, o jaabu kelen de don. N'a sabatira muso muso fana ka tɛ sali pewu yɛrɛ de, jagoya furu sa, kafiri don, kana s'a ma dɛ, kana jɛɲɔgɔnya ni furu ye dɛ, jagoya a furu sa. La hunna hillu lahum wala hum yahilluna lahunna. Ala ko kafiri muso tɛ daga silamakɛ, silamakɛ tɛ daga kafiri muso ye. Furu t'an ni ɲɔgɔn cɛ dɛ. Muso o muso n'a tɛ sali pewu pewu yɛrɛ de, i dɛsɛra a la, tɛ sali, a bila, a furu sa, kafiri don, a tɛ daga ka to i bolo, hali ni denw b'i n'a cɛ, a furu sa. An bɛ mun fɔ ye nin de. Ahan. Komi ka musow sigi nɛgɛ kɔrɔ, nafa min b'a la, nana silamɛya kɔnɔ cogo min, sunna de don dɔɔnikɛbaaw bolo. Min ye ka cɛ sigi nɛgɛ kɔrɔ, o ye wajibi ye. Mo muso ta, o ye mukaramatu, o ye bonya ye, sunna de don, mustahabu de don, musow ka sigi nɛgɛ kɔrɔ. Ciden yɛrɛ tile la, muso tun bɛ ni a bɛ nin baara kama. Ciden b'a fɔ n'i b'a tigɛ, a ko i kana tigɛ kojugu dɛ, dɔɔni de bɔ a la. Ciden yɛrɛ tun bɛ nin fɔ muso in ye, donc ko a k'a ladege a la. Ayiwa, ciden ko, a ko muso ka nɛgɛkɔrɔsigi min filɛ nin ye, ko a bɛ se kɛ sababu ye ka muso ka ɲɛdaw nɔrɔ kun ye, ko a bɛ kɛ sababu ye kafoɲɔgɔnya la, ka kafoɲɔgɔnya diya a cɛ bolo n'u nana a nafa la. A bɛ kɛ sababu ye ka muso ka ɲɛdaw nɔrɔ, a bɛ kɛ sababu ye kafoɲɔgɔnya wagati kafoɲɔgɔnya diya a cɛ bolo. Ani fana, nafa min b'a la, a bɛ dɔ bɔ muso nɛgɛ de la k'a bila hakɛ la. Sɛkulisila bun Tɛmɛ bɛ kuma nin kan ko muso muso ma sigi nɛgɛ kɔrɔ, a b'a hakɛ to, i b'a sɔrɔ o cɛ ko ka bɔ ka tɛmɛ muso min sigira nɛgɛ kɔrɔ. A bɛ dɔ bɔ muso kan. O de y'a to ciden ko a kana tigɛ kosɛbɛ. N'a tigɛra kosɛbɛ, muso fana ka cɛ nɛgɛ bɛ dɔgɔya. O muso sugu, hali n'a furula cɛ fana ma, wagati bɛɛ i b'a sɔrɔ a ka nɛgɛ t'o cogo la. A b'a yɛrɛ kumantiya cɛ ma wagati bɛɛ, parce que a nɛgɛ t'o cogo la. O de y'a to ciden ko a kana tigɛ kosɛbɛ, dɔɔni ka tigɛ ka bɔ a la, parce que dɔɔni min bɛ tigɛ ka bɔ a la, a bɛ dɔ bɔ nɛgɛ la k'a bila hakɛ la. E m'a ye, a ye kafiriw mako sa de. Kafiriw filɛ, olu tɛ sigi nɛgɛ kɔrɔ, musow tɛ sigi nɛgɛ kɔrɔ. A y'u mako sa de. U musow tɛ se u yɛrɛ kɔrɔ. U y'o mako sa min ye dɛ, u ko an kelen tɛ to n'a ye, an ka lase silamɛw fana ma, an n'u ka jɛ la. O de y'a to u y'a sariya nati yan. Aw ka intɛrinɛtiw lajɛ kɛ, kafiri muso, i b'a sɔrɔ a b'a ka wulu de lɛgɛ ladege cɛ ni musoya la. Wulu b'a k'a la a ka so kɔnɔ, ndongo maralen de b'u bolo. A b'a ladege nin de la, cɛ t'a bɔ, a n'a ka a ka ngon b'a kɛ so kɔnɔ ye. Wulu ni gon, u ni wulu de b'a kɛ so kɔnɔ ye, kafiriw, parce que u ma sigi nɛgɛ kɔrɔ, cɛ t'u bɔ. A b'a hakɛ to, u y'a bɔ o la, cɛya k'a dila pili bɛ dɔw ta la, dɔw ta bɛ sarase, o de bɛ a bɛ saki kɔni cɛkɛ cɛkɛ n'u de b'a taama. Cɛya dilalen manalama, dɔw ta pili b'a la, dɔw ta u bɛ a sarase kuran de la. U n'a bɛɛ ta hali u ka baara da la, u n'u cɛ nɛgɛ y'u minɛ dɔrɔn, u bɛ don ɲɛgɛn kɔnɔ dɔrɔn ka ci u yɛrɛ ma ye, fo u ka lawaji bɛ bɔ, u bɛ bɔ. A t'a feereta dɔn n ko hali faramasiw la, feereta sera n yɛrɛ ma yan, a bɛ hali faramasiw dɔ la. Awa, Ameriki, o de bɛ muso caman, a bɛ muso min b'a t'i ka saki kɔnɔ, a ka dɔgɔ. Faransi ninnu, muso min b'a t'i ka saki kɔnɔ, a ka dɔgɔ. Mun y'a lase u ma? U tɛ sigi nɛgɛ kɔrɔ. U ka sahawa tɛmɛnen don, u ka cɛko tɛmɛnen don. O de kasara de ye kafiriw sɔrɔ. U y'a kɔlɔnkɔlɔ ka nati silama jamanaw la ko muso kana sigi nɛgɛ kɔrɔ de, a b'a kɛ ten de, a b'a kɛ ten de, a b'a kɛ ten de. Tiɲɛli minnu b'a la, u ɲɔgɔnna dɔgɔtɔrɔ minnu b'a fɔ ko ni muso sigira nɛgɛ kɔrɔ, a b'i kɛ ten, a b'i kɛ ten, a bɛ nin k'i la, u ɲɔgɔnna dɔgɔtɔrɔ ɲumanw fana dɔ y'a fɔ ni muso fana ma sigi nɛgɛ kɔrɔ, a dɔw bɛ kansɛri dɔ s'i ma, a tɛ furakɛ yɛrɛ. Bana bana, a bɛ bana fana lase ma. Ɲɔgɔnna dɔgɔtɔrɔbaw ni dɔgɔtɔrɔ ɲumanw y'a fɔ ko ni muso ma sigi nɛgɛ kɔrɔ fana, kansɛri sugu dɔ bɛ, bana sugu dɔ bɛ, o b'i sɔrɔ n'a sababu ye. Donc an bɛ min fɔ, sunna dɔ don silamɛya sariya la, nafaw b'a la. A bɛ muso ɲɛdaw nɔrɔ, a bɛ kafoɲɔgɔnya diya muso cɛ bolo. Donc a bɛ kɛ sababu ye ka muso ka nɛgɛ bila hakɛ la. Ka tɛmɛ nin bɛɛ kan, a nafa fɔlɔ ye mun ye? Ala ka sariya dɔ don, ciden ka sunna don. Ni mɔgɔ min y'a kɛ, i ye ciden ka sunna labato, i ye ciden ka ɲamarikan dɔ kɛ. A nafa fɔlɔ fɔlɔ ye o de ye fɔlɔ. O kɔfɛ, diɲɛ fɛn tɔw bɛ na. Ahan, ah ah ah. Ko tele ko fanfɛla la, ko ni mɔgɔ min y'a yira ko a bɛ se k'a ka tele kɔlɔsi, wajuli wajuli ɲumanw ani kuranakalanw, a bɛ olu de ɲini k'a k'a ka tele la, o bɛ cogo di? Dɔnnikɛbagaw ɲininkara tele la. A bɛ cogo di? U ko san'an ka jaabu di, ka faranfasiya di, silama min kisilen don, min ka ɲi, i ka du ka lankolonya ka bɔ tele la. Silama ka kisi bɛɛ bɛ nin de la fɔlɔ. N donna ma fɛn ta n'i ma dɔ don. Silamɛya a kisilen dɛ, kisi dɛ, asalamatu la yadiluhu shay'un, kisi ni foyi tɛ kelen ye. I ka so, i ka du, a ka lankolonya ka bɔ tele la. Tele kana y'i ka so kɔnɔ, kana y'i ka du kɔnɔ. O de ka ɲi ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan, o de kisilen don. Ni o bɔra, ni mɔgɔ min ko ne bɛ tele dɔn, n bɛ waajuli ɲumanw ɲini k'a k'a la, n bɛ kuranaw ɲini k'a k'a la, n bɛ se ka kɔlɔsi, n tɛ haramu lajɛ, baasi t'a kan tɛ. Dɔnni ko baasi t'a kan i ka tele mara nin kan, n'i yɛrɛ kelen de b'i ka so kɔnɔ, ou bien ni muso min bɛ so kɔnɔ, i b'a dɔn muso sugu min don, a bɛ se ka da waajuli ɲumanw de la, a bɛ se ka ta kuranna dɔrɔn de la, a tɛ Ala sɔsɔ ni Ala kuta lajɛ a la. Ni nin dankaniya b'aw bolo, a bɛ se ka nin kɛ, baasi t'a la tele ka ye a bolo. Dɔnnikɛbaaw ye jaabu min di. Mais ni mɔgɔ min o kɔlɔsili t'i bolo, ayiwa, i kana tele don i ka so kɔnɔ. Ah ah, han, ma kuma in faamu dɛ. Bon, ko cɛ dɔ de dɔrɔn ko a bɛnkɛ de ko ko a b'a fɛ ka denmuso d'a ma furu la. Bon, ko cɛ in ko ayi, ale t'a fɛ ka furu sisan, ale b'a fɛ ka taama de. Bon, ko ko ayi, san'a ka taama ka muso in furu, ko a t'a kɛ ka sira min na muso in furuli la. Ko bɛnkɛ ko ale bɛ muso in di cɛ in dɔgɔnin ma, k'o bɛ cogo di? A fɔlɔ, an b'a fɔ cɛ ye, ni taama sugu min don, ni taama min don, ni a taara n'a ye wagatinin kɛ, a bɛ se ka segin ka na a ka muso ma, ou bien n'a bɛ yɔrɔ min, a bɛ se ka muso lase a ma, fitina tɛ muso k'a ka diinɛ la, an bɛ ciden ka bilasirali de fɔ a ye, a ka furu, o de ka ɲi. Hadamaden kɔni baliku yɛrɛ sera furu ma, fo n'an kɛ ya musoma cɛma ke ni muso don ke cɛ bolo, o de ɲɔgɔnna tɛ. O de y'a to dɔnnikɛbaaw b'a fɔ, hali minnu bɛ jamana ninnu kɔnɔ, muso a kɛra ekɔli kalanbaga, a kɛra madarasa kalanbaga ye o, n bɛ kalan jamiya la, n ka kalan ma dafa o, n tɛ furu o, dɔnnikɛbaaw ko muso kana nin kɛ. N'i kɔni ye furu sɔrɔ, kalan bila, i ka furu. N'i furula cɛ min na, n'i ka furu ni kalan in bɛ se ka kɔntine ni ɲɔgɔn ye, i k'o kɛ. N'u tɛ se ka kɔntine ɲɔgɔn ye, kalan in bila, i ka furu, i ka k'i cɛ bolo, o de ɲɔgɔnna tɛ. Ni muso y'a ka saliw cogo dɔ dɔrɔn, a ka farido ayinu dɔ dɔrɔn, o y'a bannen, o de ka ɲi. Janko diɲɛ kalan min filɛ nin ye, faransɛw ni fɛnw, ni muso ye furu sɔrɔ, furu. Ayiwa, cɛ fana b'o cogo de la, k'a fɔ n bɛ kalan na, n tɛ furu, ou bien n bɛ taama, n tɛ furu. N'i ye furu sɔrɔ, i ka furu, o de ka ɲi. Bon, n'i yɛrɛ y'a dɔn fana i bɛ taa taama yɔrɔ min na, n'i ye muso furu ka to i kɔfɛ, o fana bɛna kɛ a damana baara de, e tɛna muso in fana, ayiwa, e donna n'a ye, a tɛ se ka to i kɔfɛ ya tɛ, o fana y'a damana ko ye. O masaha kɔni bɛ lajɛ. N'i yɛrɛ y'a dɔn ni e taara, e tɛna san yirigaw de, i tɛna ka muso in fana furu ka to kɔfɛ, a furulen kɔfɛ, o na laban ka na kɛ furubɔ ye. N'i yɛrɛ kɔni ye nin fana masalaha lajɛ la, nin fana ye masalaha dɔ ye. Mais n'a y'a sɔrɔ kɔni i bɛ se ka taa kana sagi kɛ, ou bien i bɛ taa yɔrɔ min, i bɛ se k'i ka muso lase i ma, fitina t'a a k'a ka diinɛ la, i ka furu, o de ka ɲi. Ciden ka bilasirali ye o de ye. Ko fo nankaw kɔni, n'i bɛ se ka furu, furu se bɛ yan, ko i ka furu dɛ, furu ɲɔgɔnna tɛ, a ka furu. Donc min ye ale ta, n'a ma ɲɛnabɔ, a b'a fɛ ka taa taama sugu min na, sagili t'a hakili la sisan. Ni n ye muso in furu, kana tɔɔrɔ n kɔfɛ, ou bien a laban kana kɛ na furusa ye. N'a ko a bɛ furu to yen fɔlɔ ka taa a ka taama la, baasi t'a ka nin na, n'a yɛrɛ y'a dɔn a tɛ sagi wagati dɔ a yɛrɛ la. Ni filanan min nana ko a bɛ di dɔgɔnin ma, silamɛ sariya m'o haramu. N'a ale ma se a furu, K'a di a dɔgɔnin, o ma haramuya dɛ. Mais an ka kafo kɔnɔna na, fɛnw dɔ bɛ yen, fitina ni masalaha ni fitina min b'a la, tiɲɛli min b'a la, a y'o lajɛ, parce que musoko ye fitina de. Muso nana di dɔgɔnin in ma, a y'a sɔrɔ a ko fɔra nin de. Muso yera dɔgɔnin in bolo cogoya dɔ la, u bɛ ɲɔgɔn kan, ale nana nimisa ka taa muso ma nin dɔrɔ la, ou bien muso nin dɔrɔ la ale la, o ye fitina wɛrɛ ni baro wɛrɛ, o bɛ kɔrɔsa la quoi. A tun bɛ di ale de ma, fɔra kaba ko a bɛ di ale de ma, ale t'a ma ɲɛnabɔ. Ayiwa, silamɛya sariya ma bali a ka di a ka dɔgɔnin ma dɛ, mais a dila a ka dɔgɔnin ma kabila kɔnɔna na, kafo kɔnɔna na, tiɲɛli min b'a la ani ɲuman ɲali min b'a la, a b'olu de bila ɲɔgɔn kɔrɔ. A b'olu bila a kɛli n'a kɛbaliya tiɲɛli ni a ɲuman min b'a la, a b'olu bila ɲɔgɔn kɔrɔ. A ka nɔgɔman ta, n'a yɛrɛ y'a dɔn n'a kɛra nin bolo ɲɛfɛ fitina bɛna y'a la, a k'a to yen, dɔgɔnin ka muso wɛrɛ furu. N'a yɛrɛ y'a dɔn fana a furuli a ma foyi t'a la ni hɛrɛ tɛ, balawu t'a la, fitina t'a la, fitina fɛn wɛrɛ t'a la, sariya ma haramuya. An bɛ min fɔ nin yɔrɔ la ye nin de. Subhanaka allahumma rabbana bihamdika. Dɔ tun bɛ kɔfɛ, a mɛnna a nɔfɛ, mais wagati sera. Ni Ala ye sini yira n na, inshallah. Subhanaka allahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Ko